Radio sababu kanbo awni sawama lege kanya sigi sanganya nani on tanan gushira an faya watikele kanbo plan ela watikele kanbo plan kanbo watikele obanga somala na kunafuni wala se wati okufo awye sevare moktarwan be tamala e sevare sirawa ni takasi chien flado ko amsakaw akanga tabbe milar bif saba ani flama segu kolona ayu wele ka akinan do kro ka sanga kalafli ani makaka kana uka baraka dawla mali jonia aya fere kungmena o yini ngali de baby ambe watimna comme 600 Mamadou Bazoum kalafli mi gana Niger cour constitutionnel o yejabila wawdi berema kani senin tache Mamadou Bazoum Afrikalo klefla ko abina sika kama sai goloka nunu ne anga somala na dungu amena o kapa seba ale seba ayako kadaka wela ka bo sebare ka do mopti ka bo mopti ka do sebare takasi chefla ka kla ka balarda chaman daila krepe ka yoro chama kulumbu kalige ka kla ka yoro chaman daile ka kare ko na chaman ke gudron e ka musaka tabe mima abtabe milar bisaba ani fladema wako na alama kore ke kanga banka jopew kalu bisaba konnana ni okera sevare ani boere ni nyonche kilo keme ani kilo tan ani kili ko ogudo ndi fananga da ka bo sevare katagawo ko o fananga da mbagan pili dabo ayeni kuna fondi kunu mamina ndu kuma maptikaw fi kuma njara maptikaw ko sabe isa kansai ni alaye mopti meri aye agira ka fo a frontier pa imbe tumina tier la ku barata bulu kan ale le damasho ka fo ko francis jamana nyama e mi fo we tie munu kuni frontier pa ngi timna damna doni bitte kay minge do ye sanduru ke o masi ko nyonke wala ko frontier pa kan me ka bara mun bulu dan to inata amala dona ka foko ajaru ye ko sabe abeke sababu ye ka takasige ndo ya mopti ani du sinama unu nyonche o ka beke barada daile le fana ye ka nyesi mopti kawuma wala seli kala kunungu moktar wan alek me mopti kawfi magampili dabo yin kuna fondi isa kansai na le meri ale fana ya aklinandi ka sangayima andana ye ka fo mali dendo wulu bolembe kata uyere soyrola hali uyere makuta la tun kasigi uka baradala colonel Abdai Maiga kulungode aye seuka faranyonga se gouverneur ani a préfet uka fara a sous préfet uka ani barada nyama munube segu ayu bela gelewele ku faranyonga hakilnan fola mi kala prim ben ale sani soni janu be talgen ni atila referendum kata mer vote faraw kan lu kan ga gandu bam kalu o klefla yali labe mi ganga sigi nyonga wala sa usika ketugo mina gele yala usatke la ko tinya sika foko odla colonel Abdai Maiga ministre de l'administration territoriale
aye ni kuna fondi kunungo ko akun pere min bulo dalen do yayi ka foko ka kalafili ke lakiga yere konna malide bela gele yere pise ka kalafili tugumina adda sira ma ka fo recensement mun kera ko be ba do ka fa do ke tugo manye kada ka yoro do mo do so yoro do la wulu ya ke akalu akan wo ma tugumina we do tati ko bla recensement la inina makinu kuna wala sa obse ka ma fa mbasro o mun kera ko sekeskele bena ke ka fara ko to ka wala sa malide kilin bisi ka wote tugumina iga sigidala anana ifana kolomelo abdey ko malide chama bolleme kabu ka baraka yorola wa ube sankele walma sanfla bobi ube ka saraw tate u welele lokuma dola ka fo bekati ita yorola walma tayira ka foko e ka barada tun wa ete bar wa edumetika sarata kwa labai mi sharabena tabela jelen kama misali la kolometri ko be mali labi na fora ka fo e koroyan fanfla gele abola o ni dum be malla muna kani yere gira wala sa inna se kata yoro do joro fa la kol karam go yala misali la o betum na ko prefet do beti o munu ni wolu ko ni bolemu ka barada wala ku kala je kana u yere gira note ko shara do be taw kama mi be gele ko sabe journée internationale de l'eau o yebiye diko lihala diko amala dona ka fo ko jiye fembay aramade yare tabiala wala we nyina ta blasphemy kan di ana la sago ko nyuma ana sorotu noya dima alla sago ko nyuma ana sorotu noya ko jibe ni wana fenchite wa yali maldo be tugo mena bi bela gele ji sorowa amala dona ka fo an ministry Seydou Lamine Traoré ayaja ka fo malide keme sarada halibi nani o madinman soro adun wolu be franje fanga mina o be ka fere bela gele tike wala sa be se ka dinman soro tugum na kadika de mayama wa ko ji tieli fana mai wolu fora gouvernement mun go ko yi ji tien ko jugu dibe tugu bela jelle dibe ka mobli ko ka yiri son ka ko beke ka ashuru akadu yo tugum na kuni o die facture bobi ko jo ko de barka kabo ko mo ka dala ka fo ji adamade mako be ji doroni la jamana be ko lu mako be ji la jite wulu feyi wolu be ka ji ngini de ka ta tun o dan yoro la yali sambiri kan nyonje la ni jigo gela na nu soro wala sa obse ko mako nyola tugumina Institut National des Arts ina kwa firela samba planeta ani kono don samba fla ani mwana joni a fere u ya fere min koson o ya afre ku ye mu o yini ngali to mi mebi ni yoro ko fole no inadu misalila gimba national wuri kalande ken konna na kabo katla ka ken misali baye malima o kanan so na fara ko ferela wa kwa ma fere ma wala ma gouvernement bora sisan o gouvernement krefe ma do de yasan wala gable makma ni ale re CNT jago misigile me debito joro fali kama ale de ministry wuli clé fly na kan nga daraka wala yala kala katu mena tan ni ina ferela femi yon tesro tuni kadaka ina nanzaro de ya 1963 ko na fora ko no ferin to ina ta yalu we femi na apsika nyawa yingali to mi na da kan ko sabe o ko de be sinabi ajalla ka fa ko ni fereli kundo de yake ina abejo domi waso bomako tetan ko bomako bilamana na bonya ni ina joro la je ko abe jamala kujugu ayere be sufi chairman de la wa ko yali kalam se ka ken ko non to la tanwa do ya jale ka fo lala ni ay afirila iba soro a joro ko mi bibina ko ate kalanso joro ku fo tambi
nga o bɛɛ lajɛlen n'a tawta dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ kunsi t'a la fɛn min n'o ye ina mali yɛrɛ jɔnjɔn ye fɛn min ye n'a fɔra ko o feere tan ko o ye fɛn ye fɛn min n'o ti bɛn Nigérikaw fɛ la cour constitutionnelle o ye jaabi di k'a jira k'a fɔ Mamadu Bazoum ko ale kalafili min kɛra 100 sarada la a ye 55 ani murumuru dɔɔni sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ko Mamadu Usman ale ta bɛnna 44 Mamadu Bazoum ko a kɛra jamana ɲɛmaa ye Niger kuma laban kun sigilen bɛ ka min gunyan n'o ye cour constitutionnelle ye olu de ye nin jaabi di nin cogo in na tan o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Mamadu Bazoum na ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo min bɛna jɔ sisan n'o ye avril kalo ye o avril kalo o tile 2 Mamadu Bazoum o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mamadu Usman ale min nana filananya la ko ale ma sɔn fiyewu o de kɛra sababu de ye n'a kun ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o jaabi kɔni bɔra kuma wɛrɛ kɔni tɛ min kɔ sisan kɔni o de ye nin ye Congo Brazzaville fɛn min n'o ye Gibris Parfait Kolela ni ale yɛrɛ tun ye Denis Sassou Nguesso ŋanadababa ye o ɲɛfɛ Gibris Parfait Kolela ko ala ka kalifa minɛ la kunu o y'a sɔrɔ sibiri don a tun bɛ kuma caman na farigan nana dɛsɛ a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko bɔ bi o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ tuma min na n'u y'a bila a dancogo la avion kɔnɔ avion min ni fura caman tun b'a kɔnɔ wa a tora a jigi min kɛra Faransi pankuluji kɛnɛ kan k'a bɔ pankuluji kɛnɛ la ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ma dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ a ye sira ɲini wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'an tanyana an tanyali ko coronavirus fana de nɔ don an b'a ladɔnniya k'a fɔ an tanyana fana ka si to san 60 ani san 1 nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Gibris Parfait Kolela Denis Sassou Nguesso ŋanadababa kun don ale ɲɛ o de la sigana bɛ ka don kow la walima o ko wɛrɛ b'a ko jukɔrɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ an bɛ waati min na komi sisan san'an ko don ɲɔgɔn na bon fɛn min n'o ye professeur Sulemani Danbele ni furabɔla don a ka furudimi fura a bɛ yan cɛya fura bɛ yan koko fura bɛ yan ɲinini fura bɛ yan an y'a fɔ kunu sɔgɔma ko fura ninnu bɛ yan an b'a di maaw ma ka taa sa ye ni y'anw ye k'an bolo don fɛn fɛn kɔrɔ tamaki t'a la an y'o sɛgɛsɛgɛ de k'o dɔn ka sɔrɔ ka a di adamaden ma walasa an kana na tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ furako nasiraw la o la n ka fɛ cɛya fura min b'a la a tɛ min a tɛ dun a bɛ dɔrɔn de an b'a ladɔnniya k'a fɔ minnu y'a sa ye olu ko kɔni u ma ɲɔgɔnna fura sɔrɔ fɔlɔ an bɛ foli tɛnku maa minnu na bi o y'an jatigilakaw ye an b'u fo tugun k'u sɛbɛkɔrɔ fo u ka hakilina ɲuman ani u ka sabali la jamana ɲɛmaa y'a fɔ ten ala ma hinɛ la Général Musa Tarawele dan tɛ sabali la o la an b'aw fo kosɛbɛ k'aw barikada a to bɛ n kan Salam Mamadu